kan U23 farafina sɛdɛntɔlɔntan ɲɔgɔndanba dɔ don min bɛ sɛdɛntɔlɔntanaw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 23 kan. ɲinan san 2023 ɲɔgɔndan kɛnɛ kan marakokaw fɛ yen Mali y'a yira ko ale b'a fɛ ka ye Paris Faransikaw fɛ yen san wɛrɛ 2024 Jeux Olympiques kɛnɛ kan a ka se sɔrɔli Gabon kan kari tɛmɛnen juin kalo 25 celu 3-1 a ka bɔko fɔlɔ la kɛnɛ in kan o ye tamasiyɛn ye min b'a yira ko Jeux Olympiques nege bɛ Mali sɛdɛntɔlɔntanaw na. N'i b'a dɔn ko CAN U23 mana kun cɛ jamana 3 fɔlɔ de bɛna taa farafina jɔyɔrɔ fa sɛdɛntɔlɔntan kunda a kɛnɛ kan. O de la Mali ka o jaabi ɲɛna min na o ye Mali bila ɲɛ a ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe B ye. Hali n'a y'a sɔrɔ Egypte de bɛna Mali bisimila a ka bɔko filanan na. O Egypte min ni jɔnjɔn tɛmɛnen b'ale bolo. Nka Egypte ka bɔko fɔlɔ la Niger ɲɛkɔrɔ a ye 2-0 de kɛ kanankolo fan fila bɛ fɛ. Egypte ni Mali a ɲɔgɔndan tɛna nɔgɔya ka da kan degeli karamɔgɔ Aliou Badara Diallo Konti ale ka cɛdenw b'a fɛ k'u ka sebaya filanan sɔrɔ. Egypte ɲɛkɔrɔ sini arabadon ɲɔgɔndan na ni nɛgɛ tan 7 dana gosira a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ. Groupe B ɲɔgɔndan filanan ni nɛgɛ ɲɛ 20 dana gosira Gabon ni Niger bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Bi tarata don juin kalo 27 Congo ni Guinée bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Nɛgɛ ɲɛ tan 7 dana mana gosi a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ. Nɛgɛ ɲɛ 20 dana mana gosi Maroc, Jatigi ni Ghana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O ye groupe A bi ɲɔgɔndanw ye. CAN U23 daminɛna hakilina jiginna juin kalo 24 tɛmɛnen. A bɛ kun cɛ juillet kalo nata tile 8 san 2023 in na. Farafina jamana 8 de bɛ ka o niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan na Marokokaw fɛ yen. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Siya Katraoré ka laseli don.